بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Janti Sedou biye juma ye biye lahoro madonye ala nyini ala batu jine haramade wurdane ala anda o de kama nga juma dunya fe dobi faraka kotobe sabula juma dunya don kerengere nenyi do minne ala yare asugandi do to chela joni se di kado aka makabo aka hina kabo joni se di kado aka teli sabula meleke minu nga teli minu nzinga teli chife Allah taala favela la olu de bi jigi nye du ko sabe joni se di kado fenwo fe namba boy ko sarakati namba di ko hine namba ke dugo koy namba ala deli jon se di kada bita fo Allah taala de yoro ngeli amma yina Allah taala fe se masa minya onda jon se di kado masa minya malida ninga on blaw jamana kele kono jamana ni nuka ma malika wala mali deni min ngele meka mali soro ala bado afarala ala dila jon se di kado mandote amma yina subhanahu wa taala fe ayeke kadam minga ale Allah taala de bodo Jabbar Allah amajina fe akadegu indaka bwanga ami akanga jamana kishi akanga jamana kanga akadegu wuli ka bwanga joni so dum maminu ngeme degu sababu gundola kenaka ala de budo joni so da ala ka duanu che aka ala ya bonya kama ala kanga jamana kishi aka ala bonya kama amanda makasha ali ala dilla ñini yoro wara tana Allah ta'ala ko subhanahu wa ta'ala la hawla wala quwwata illa billah jonte du masa fonizire masa minga masa bi laba masa minga masa bi belajile tasabe masa min dadamine na betanya betabi banga mindo ko subhanahu wa ta'ala ala akika kiraba muhammad ko ya rasulullah min ya muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam akese bo kama sayyidina ali سيدنا بدر علو سيدنا عثمان سيدنا موسى أكن نبيو بركة كما كاونغا جمانا كيشي كاونغا جمانا تنا أونغا جمانا دي أمانا كجنيه يورو همي فوفو مانا كالا همي بنا baraka baliya fenyini chako musoko toro baka ala noye malidedo mana ke dinyaro ama nyine Allah taala fa ka batika amin Allah wallahi hasibi awli bali kola ci kolo ede abedi docteur angeneya ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam jabbar wa ala ko kanga deli dans des deli mina amin ala ko kanga ale wele dans des wele mina kanga ndama kasha ale alala dans des mina ajabi bale ala de bolo wuli bali la tarafatain bele manjabdi kola chikolo Allah angeneya Allah wuli bali Allah anga jamana in dorola jamana in sengena jamana in yanina ala ambojugu bolo amin ala ambojugu bolo amin ala hera shuranga amin ala kunanja dama amin ambargo ala nyene dama amin ambargo banga ala ka ambargo ka jugu febe oyete wallahi ni ala ko kabe ambargo buika sedaw ka ambargo iti la illa fiya ha sedaw tisse sedaw bataka tisse sobu tisse sobu fama tisse Allah wahidun ala inkile de bishi ngara mo ko do chama ke ngume telimani ka kunugo muna moto telimani ende sanction masoro telimani ni yo jate ni ma do ke jani do ko ngorete mbido sotrama kono de jodi jedu muga bi saba no jate yu soro yoro jande kana alla delo la bi ta ka dugula ibe bobba sabu yani ye manjam o fura pole flieni e dew mi golla ya o bonu me golla ka ba dem so no me golla e do na golla mini akala ka may ka tiefo basabu il y a diplôme sur l'ordre main. Et qu'à Sédou et à sur l'ordre main. Et alors, mais amène les enfants à Basabou. Mais problème, Allah.
n ko a ka nin natagoya ko ninnu ni n denw bi kalan na dɛ n denw bi taa nin yɔrɔ in na dɛ a bɛ nkalon place tɛ bilen o place tɛ a bɛɛ kɛra foro ye Jɔnni Seydou an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'an ka jamana suma Ala k'an ka jamana suma an bɛɛ ka jɛ k'an bolo kɔrɔta sanfɛ Jɔnni Seydou k'a dɔn ka ŋaniya siri hami o hami bɛ min na hami o hami bɛ min na nka hami la belebeleba Jɔnni Seydou k'a daminɛ jamana ɲɛta ani jamana basigi ani jamana kisi. Asimi tɛgɛ maayali an k'o fɛnɛ an ko duwawu don sa. Asimi ye dɔ kɛ colonel Asimi Goyita Jɔnni Seydou Asimi hali n'a ma dɔrɔmɛ di a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na jamana ye kabini Ala in da. E dun ko a ye dɔ kɛ min? A ye dɔ kɛ jamana ye o a bɛ tiɲɛ jalanfo ni wuli ka jɔ min na hali ka d'aw ma o jɔ ye. Kɔngɔ de banna mobili jɔlen don an b'an sen da. An bɛ kankari da faamaw ye Jɔnni Seydou Ala y'u tile bɛɛ waati kelen ma u baara ka baara kelen kɛ a baara ka bɛn jamana denw ma Jɔnni Seydou kana fɔ ɲɔgɔn kɔ abada. Ayi u kana fɔ ɲɔgɔn kɔ. U kana ɲɔgɔn kɔ bila dɛ. Ayi o tɛ kɛ o. U kana ɲɔgɔn kɔ bila dɛ. O tɛ kɛ o. Colonel cɛ duuru maa minnu ye dɛmɛ baara la Choguel Kokala Mayiga Jɔnni Seydou kana ɲɔgɔn bila u ka ɲɔgɔn minɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye taamasiyɛn ye b'o f'i ye k'a gɛlɛya dɛ maa tɔ bɛ yen dɛ jɔnni minnu gɔnna Choguel ɲɛ ka dɛmɛ kɛ dun n y'o de f'i ye o n k'i ma u dɛmɛbaw minnu gɔnna o minnu b'o ɲɛ o bɛɛ de ko de ye wala i ye Choguel kelen de tɔgɔ fɔ o Choguel de o de b'a la bi dɛmɛba tɔw bɛ yen o de b'a la bi dɛmɛba tɔw bɛ yen a caman di an ka jɛ k'an tɛgɛ kɔrɔ sa ami bɛɛ ka jamana bila ɲɛfɛ k'i ka sɔrɔ k'i ka hami ŋaniya siri a ye ŋaniyaw siri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له سبحان الله سبحان الله سبحان الله i kolo gɛlɛya sa Jɔnni Seydou nantumɛ la Jɔnni Seydou an ka musokɔrɔba fatura Segu bi Salan Daw a muso fɔlɔ Fatumata Jalo an k'a ma ko Tata wallahi wallahi Tata fatura bi janajaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Segu sini Ala ka hinɛ an na Ala ka yafa k'an ma Ala ka hinɛ an na Ala ka yafa k'an ma silamɛ su fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dugukolo jukɔrɔ Ala ka hinɛ a bɛɛ la ka yafa k'u ma a'udhu billahi minash shaitanir rajim wallahi Basaliya san 100 ani kɔ k'a ta san 80 ni buruburu walima san 90 alhamdulillah wallahi alhamdulillah rabbil alamin jɛ ka pep k'a ka pression lakodɔn Daba Tunkara jama bi jɛ ka fɔ de dɔ sabula kunnafoni bi jɛ ka fɔ la o cogoya kelen don jama bi belebele in de dɔ Duwabugu n'o ye Mohamed Bajara ye Elaji a ye n d'i ma o e dun sumayara o fɛ problème de yera la maa sigi ten u y'a fili ne kun ne ko ne b'a fili kun ne filila a taara maa wɛrɛ kun o tuma fa ye ka téléphone minɛ o kɛra dɛ ka taa maa wɛrɛ kun cogo di a taara maa wɛrɛ n'i ma tɛmɛ ka nin bɔ k'a di yan i na ko sɔrɔ sisan ne ko n ko fɔ ne ye Ala minɛ sa n tɛ Ala minɛ ayi nin na n tɛ Ala minɛ dɛ ɲɛni kelen ni ko nin di yan a taara yɔrɔ min na o tigi bɛ fɔ Pakistan hali n'a bɛ Inde n kun bɛ congé de la ni sɛgɛn nani don o ka jugu diɲɛ fɛn bɛɛ non adi yan a sera nka ne ko ma bilen ko ne filila ayi an bɛ taa congé la e ka 62 yi ne tɛna k'o kɛ 72 ye fa de b'i la koyi jɛni kɔ i baraji b'a nɔ la n ko n ti jɛ n k'i baraji dafara abada i bolo don Jɔnni Seydou ne bɛ n bolo bugɔ kan don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau o kɛra Jɔnni Seydou k'a dɔn sɛbɛn ŋana don sabula bi ko m'a bila bɔli la nin y'a bɔli ko siɲɛ 3,500 Jɔnni Seydou k'a dɔn a bɔ wulikajɔ bolo kan ani kunnafoni ɲini min ye Y Donbiya ko a k'i k'a dɔn n'i tɛ kɛnɛ min kan o ŋanaya o dɔn man di Mali sɔrɔdasiw ye ŋana ye Jɔnni Seydou k'a dɔn ŋanaya in bɛ sɛbɛntiya i k'a dɔn kɛlɛbolo fɛ ani wulikajɔ ni cɛsiri kan i k'a dɔn kungokolo fantan banda Jɔnni Seydou a tun bɛ fɔ fɔlɔ de ko terrorisiw b'an terroriser nka sisan Mali sɔrɔdasiw de b'a ka terrorisiw terroriser
Jɔnni Sedu wulikajɔ bolo kan mugu ni kisɛ tigiw Jɔnni Sedu k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ nin tile damadɔ in kɔnɔ Bamanji maa 208 tɛgɛ dar'o olu kan Jɔnni Sedu k'a dɔn olu bɔra baara yɛrɛ de la pewu Jɔnni Sedu k'a dɔn ka taama sɔmin kelen don e bi Bamandiya wale la i b'a la o maa 108 o minɛna mobili 28 nganamulen ni suɲɛnen i k'a dɔn u taara o fana bɔsi Bamandiw la Jɔnni Sedu i k'a dɔn moto 94 u y'o fana ndaraki Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko Mali sɔrɔsiw ka sanayɛlɛ a n'u ka sebaya o yelen don Jɔnni Sedu k'a dɔn yɔrɔ o yɔrɔ ni tɛmɛkun tɛ se ka kɛ walima su ma ko adamaden bi da sɛw fɛ o banna an ka dugu dɔw b'u bi si ka bala dasi Jɔnni Sedu fo fajiri maa t'u ɲininka maraka cɛ fasa Allah Yugo mu le ministre de la défense c'était un soningue venu de loin bon ka dugu bɛ nara burusi kɔnɔ yan fan dɔ de fɛ a n'aw ka dugu man jan o danba yi mais burusi kɔnɔ maa don Sadio Kamara mais Sadio an kenke ni mani an jare mo yɛrɛ an t'a di hokini na Sadio maka ɲɛde an kan ka masabari wani hoko n'an da sa an da kɛ mugu awa mugu Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan nin den ɲininen kun don Mali sɔrɔdasiw fɛ an tɔɔrɔla an ɲanina Jɔnni Sedu k'a dɔn maa miliyɔn joli kun nanen don Mali kɔnɔ k'u bɛna an dɛmɛ i k'a dɔn dɛmɛ in laban tora an yɛrɛ bolo Jɔnni Sedu nka ko dɔ a ko tɛ kɛ ni ko ma dɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn faama kuraw min ye sɔrɔdasi kuraw ye Jɔnni Sedu k'a dɔn u nana jateminɛ kɛ mun ni mun de bɛ se ka galabu ta k'a don an ka sɔrɔdasiw la u ye kɛlɛ dɔn Jɔnni Sedu k'a dɔn cɛfarinw don u ti sira saya ɲɛ Jɔnni Sedu ka fɛn caman de b'u jɛ min ye kungotɔ o ti kɛlɛ kɛ Jɔnni Sedu k'a dɔn maa min bɛ kungokolo kɔnɔ a somɔgɔw bi si la i k'a dɔn kare kɔnɔ o tɛ se ka kɛlɛ kɛ Jɔnni Sedu wulikajɔ de nana boloda sa min kɔni ye jateminɛ ani hakili ni basigi ye Jɔnni Sedu k'a dɔn k'a bɔ a da fɛ dɔ ka fara sɔrɔdasiw ka sɔrɔ kan min ye layidu minnu dara o ka tiɲɛngu Jɔnni Sedu k'a dɔn a bɔ sow ka d'u ma Jɔnni Sedu nin damanda nana fara ɲɔgɔn kan min kɛ sɔrɔdasi kelen o kelen o kɛra n'a fɔ ko cɛ 6 Mali sɔrɔdasi den kelen sɔrɔdasi kelen Mali sɔrɔdasi kɛ cɛ kelen o ye cɛ 6 de ye jaa an ka Mali sɔrɔdasiw ka farin da Mahamadu Rasulula i b'a fɔ ko fofoni Jɔnni Sedu n'u ko u b'a bɔrɔndɔ n'u ko u b'a bɔrɔndɔ Jɔnni Sedu k'a dɔn n'u ko diw o bi maa 100 yara ka t'o da Jɔnni Sedu k'a dɔn su t'o la tile t'o la sɛbɛnnikɛla ko Bamanji olu de bɛ t'o ɲini sa Bamanji kana Bamandiya wale kɛ walima ka banako kɛ o banna Jɔnni Sedu k'a dɔn Bamanji dagayɔrɔ kungokolo kɔkolo o mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔdasiw de bɛ t'u ɲini sa k'u wagabɔ ka bɔ dingɛ kɔnɔ min k'an ka kunji o bɛ kunji min k'an ka minɛ ka kunnafoni sɔrɔ la o bɛ minɛ Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko min ye ayiwa terroriste i k'a dɔn 208 o dajira 208 o ɲɛnama minɛna Jɔnni Sedu i k'a dɔn ka n'u ɲininka o dalakan la k'u minɛ u ye mun don an na non c'est tactique a b'u fara neutraliser u kan sa voilà non kunnafoni de bɛ ɲini n'o sɔrɔla tuma min toyi voilà nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don ni sɛbɛn ye an ko min ma plume libre Basiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye u ye mun fɔ u ko fɛn min ye kunnafoni ye olu y'a sɔrɔ sabula fɛn min ye diɲɛ seleke 4 armée farafinna sɔrɔdasi cɛŋanaw bɛ yɔrɔ min na armée kumaw bi da yɔrɔ min na Mali yɛrɛ armée ko bi a bi dan ye Jɔnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kɔlɔsilikɛlaw diɲɛ seleke 4 kɔlɔsilikɛ jɛkulu min bɛ yen u ko min ma global fire power o kɔni ye jɛkulu ye minnu kɔni bi armée u ka minɛnw lajɛ u ka kɛlɛkɛ bolo lajɛ ani k'u ka kɛlɛ fɛɛrɛw lajɛ u ko farafinna armée bɛɛ lajɛlen cɛ ma Mali armée bi t'i jɔ 19 de la min n'a ɲɔgɔnna tɛ farafinna bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔ ani baara minnu kɛra fɛn min ye nin kalo laban ninnu na Mali armée fɛ site dɔ bɛ o ye américains ka kɔlɔsilikɛ jɛkulu ye u ko min ma global fire power ale de ye wulikajɔ kɛ Mali armée de terre armée mer air ani wulikajɔ minnu bɛ jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u b'olu kɔlɔsi
a ko fɛn min ye Mali a ye jamana minnu bɛ yen n'u ye wulikajɔ kɛ san 2021 jamana 35 farafinna gun kan maa bɛ se ka olu de lajɛ k'olu ye armée ɲɛnama ye minnu bɛ wulikajɔ kɛ nka jamana bɛɛ Mali farafinna bɛɛ lajɛlen min bɛ bɛɛ lajɛlen ni sa cɛ e y'o dɔn ne o ye Égypte jamana ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye Algérie o bi tugu o la Afrique du Sud k'o da o kan Nigeria k'o tugu o la ka Maroc da o kan an garla ɲɔgɔn na sawo sɛbɛnnikɛla ko jamana minnu bɛ yen ni t'a fɔ ka bila ɲɛ o kan'o fɔ n ye dɛ n bɛna ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye fɛn saba ye u b'o jateminɛ flotte de ravitaillement en vol flotte de ravitaillement en vol o ye ni avion panna sanfɛ min bɛ se ka taa essence ni fɛnw d'a ma sanfɛ ka sɔrɔ a ma jigin naam o ye jɔnni ye ça c'est l'Égypte maa tɛ se olu la o Algérie suraka le Maroc l'Afrique du Sud le Nigeria olu de bɛ o b'olu de bolo o tɛ Mali bolo bi ko m'olu bila a la koyi bi m'olu bila a la koyi seba b'olu jamanaw ye o ni avion panna n'a taara susuli kɛ ka segin avion wɛrɛ de bi pan ni taji ye ka taa taji suur'a kun ka taa mugujugu fɛnɛ suur'a kun a bi fɔ o de ma flotte de ravitaillement o camanba ji de bi farafinna jamana dɔw bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o bɔra yen fɛn wɛrɛ bi jateminɛ flotte de ravitaillement en vol n'o bɔra yen min bi jateminɛ o ye flotte de porte hélicoptère olu bi boli kwaji de kan o minnu bɛ kwaji kan kwaji sanfɛ o dun d'an fɛ yan baw avion bina cuwa kan k'a ka minɛnw da ka taji ta ka pan ka taa o bi jateminɛ kwaji n'o tɛmɛna ka bɔ yen wulikajɔ wɛrɛ bi kɛ les forces paramilitaires par pays paramilitaire par pays o bi Mali bolo o b'an o bi kɛ compagnie de l'air armée de l'air armée de terre armée de fleuve brigade fluviale bɛɛ bɛ o de bɛ yen a ko n'i ye Mali armée ta k'a lajɛ o camanba de dɛsilen bɛ yen nka k'a fɔ k'u tun bɛ tɔgɔ la wa o banna bi a bɛɛ lajɛlen ni makama min ka kan n'o ye minɛ ye dogo la kɛnɛ kan k'a bɛ Mali bolo sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye site américain ye a y'a jira k'a fɔ jamana dɔw bɛ yen olu kun jɔyɔrɔ ka ɲi nka olu jiginna n'i y'a mɛn tubabukan na recul o y'olu taara u kɔ kan kelen Burkina Faso ale ye 32 places a y'o perdu Côte d'Ivoire Mali tɛmɛn'o la 32 places Côte d'Ivoire y'o perdu Angola République ne ko an tɛ taa an kɛ Côte d'Ivoire ka di yan a ta kɛ bama ye dɛ mais Susana bi o bilen wa Susana bilen an t'an k'u ka di wa an b'u ɲɛ pɔn nka an kana kɛlɛ o b'an fɛ dugudenw b'an fɛ président de tɛ maa ye n'an taara sisan maa minnu b'an fɛ an tɔgɔ wallahi ayiwa naam n'o bɔra yen Angola ale ye jɔyɔrɔ caman perdu République démocratique du Congo olu bɛɛ lajɛlen ye kuru 10 perdu ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ Mali ye kuru 9 perdu o tɛ dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ farafinna jamanaw la Mali de ye 19 ye min bi ni se b'a ka armée ye minɛn b'a bolo fɛɛrɛ b'a bolo ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Mali yɛrɛ se la Irisiw ka dɛmɛ tɛ dɛ Mali yɛrɛ armée minɛn min zana baara min kɛra ani se min bɛ Mali armée bi an ye 19 de ye ana dɔ f'a ɲɛna classement mondial n'i y'o ta k'o lajɛ Mali ye 150 de ye sabula fɛn min ye jamana sebatigiw ye u bi da yɔrɔ min Mali yɛrɛ bi da ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye question dɔw bɛ yen n'o ye hakilina dɔw ye ka dɔ fara Mali armée a fanga ni a ɲɛtaa kan jamana minnu bɛ yen n'olu armée n'olu ye ɲɛtaa kɛ Libye Ghana olu kɔni bɛ yen olu dɔ farala olu ka minɛn zanda kan Tunisie o farala o kan Nigeria Soudan ani Afrique du Sud olu ye labɛn kɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye nin kɔlɔsilikɛ jɛkulu ye a y'a jira k'a fɔ jamana minnu n'olu tɔ fɔlen filɛ n'o bɔra la a jamana tɔ bɛɛ bi dingɛ kɔnɔ gadalo n'a y'i bɔ anw na ayi fɔta n'a y'i bɔ anw na hali a bɛɛ bi dingɛ kɔnɔ nkɛ Afrique de l'Ouest jamana minnu bɛ yen n'olu bi sanfɛ n'olu tɔgɔ bi fɔ Mali de b'a la ala danga nin k'anw ye sa wa gansan tɛ dɛ Mali Nigeria ala ni sɔrɔdasiw sababu nkɛ Mali Nigeria anw de bi Afrique de l'Ouest anw de bi te kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ani jamana minnu bi dancɛ bɔ Niger La Guinée Burkina Faso ani fɛn min ye Mauritanie ye bɛɛ lajɛlen b'a ni ju cɛ sabula fɛn min ye Mali armée o ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ o dɔnnen bɛ Côte d'Ivoire kɛrɛfɛ tɛ La Guinée kɛrɛfɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali armée cɛŋana mun bilalen b'a ɲɛfɛ u ye kɛlɛ dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Assimi Goïta a y'i bolo maana bɔ
bɔ maa minnu nɔfɛ k'a fɔ u ka armée baara u bɛ k'a jigi fa sabula kuma dɔw fɔlen bɛ k'a fɔ labɛn dɔw bi senna migi dakabanaw marsikalo nata sigi kelen bɛ ka fɛn minnu kɔnɔ n'olu bɛɛ lajɛlen suurula Mali la k'o fara fɛɛrɛ kuraw kan an bɛ sɔrɔ ka na 10e position na. Ayi an bɛna an gwada Egypte de la sa o tɛ bɛɛ wari ye dɛ ko miliyari caman de bɛ d'u la a ma ja kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ plume libre kɔnɔ a ka bi bɔli la. Jɔnti Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan ko mana ɲɛ cogo o cogo Jɔnti Seydou k'a dɔn kolokalama ani sonba kulew ti dɛsɛ o armée kelen min n'i y'a fɔ ka baara dafa ka kow ɲɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn sonba kule minnu bɛ armée kɔnɔ ni jalatigibaw dɔ u dalen don climatiseur kɔrɔ u tɛ fɛn na u tɛ poro ɲɛ u tɛ porofara poro ɲɛ Jɔnti Seydou k'a bɛɛ lajɛlen wele ka t'u minɛ k'u don kaso la gawu ka jala fara ka b'u la. Mais non, jamana ti jɔ kɔsa koyi. Tension b'u la koyi. Jɔnni na. Des généraux. Généraux ba ninnu caman bɛ yen. Tension fura b'u ka bulɔkɛba juga la han. Tension bɛ hypertendue. Bon, tension b'u fa. Sabula n'i taara kaso ba la tension kɔni b'i fa ye. Non, on s'en fout. Mais il faut pitié un peu là. Mais on peut vraiment une chose, on veut vraiment assainir le pays. Pitié ko jumɛn b'o la? Toi aussi. Soyons sérieux. Méfie-toi, hein. De qui? Ou bien Sarakade. Jɔnni. Les généraux là. E b'u dɔn. Ni Sarakati ko tun bɛ Jalide ka ko ban. Bi bɛ ne sɔrɔ nin na. Kole y'a ɲɛdɔn de. I ɲa kuma se. Subandanya tɛ. Jɔnti Seydou. Sɛbɛnnikɛla min ye Amadu T Dansɔgɔ ye. A ko sɔmi kɛra jateminɛ kɛra. Min ye jamana in a jalatigiba sɔrɔla su. Jɔnti Seydou k'a dɔn sɔmi kelen don la. Ayiwa min kɔni ye ŋanamu ni wari dunni ye. Jɔnti Seydou o caman kelen don. O de la min ye pôle économique. Jɔnti Seydou k'a dɔn da wale don k'u kɔnɔ. Détournement. Jɔnni Seydou k'a dɔn faso niyɔrɔ foroba fɛ Jɔnni Seydou k'a dɔn k'i ban ka taa kɛlɛyɔrɔ la k'i da Bamakɔ ŋanamu bolo ka i k'a dɔn a ko ban dɔ don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jɔnni Seydou k'a dɔn sɔmi kelen don min na Jɔnni Seydou k'a dɔn u ka ŋanamu fanga bonyana fo ka taa kɛ Jɔnni Seydou k'a dɔn min ye tɔw niyɔrɔ ye i k'a dɔn baara k'o de dun san 2021 sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛra Jɔnni Seydou k'a dɔn a wasorasi maa 5,441 u b'o sara de ta k'o dun Jɔnni Seydou k'a dɔn k'a sɔrɔ u tɛ yen maa 5,000 5,640 bon imagine toi il faut avoir pitié. kaso tɛ dɛ ninnu kan ka tirer de. Merci. a bɛ taa n'u ye base militaire kɔnɔ champ de tir la ka teleso wele ka na vidéomanu k'u wele ka na ka radio wele ka na a bɛ banfula don. Merci. Chargé prêt fait. Voilà. A b'a ci u la. Jɔnti Seydou sɔmingɛrɛw la sabula tubabuw ka dɛmɛ dɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen Jɔnti Seydou k'a dɔn somina a b'o ka wari tunu cogo la o laban ye kule k'a bɔ o y'a sɔrɔ kabini waati jan kuma in ŋunu kun bɛɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn kabini Ibrahim Boubacar Keïta tile i b'a ye k'a fɔ ayiwa minisiri tɛ yen min kɛra sɔrɔsiw ka minisiri ye walima k'o gɛrɛla sɔrɔsiw ka fɛn na min m'i jufa fangami Jɔnti Seydou kabini o don fo ka n'a bila bi la u y'a kɛ u ni sɔrɔsi faama jalatigibaw de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Jɔnti Seydou sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ o ko ti bila ten sɔrɔsi minnu bɛ fanga na bi Jɔnti Seydou k'a dɔn u ma fɛn dun u ma gɛrɛ fɛn na maa wɛrɛ t'a dun Jɔnti Seydou sabula u nakun ye jamana ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana jɔli a n'a taabolo bɛ taa nin sira in de fɛ Jɔnti Seydou a ka kɛ ten a ko an bɛ don min na ko bi Jɔnti Seydou k'a dɔn n'a fɔra maa dɔw bɛ yen minnu dalen don climatiseur kɔrɔ u bɛ VVT kɔnɔ Jɔnti Seydou k'a dɔn yaala ni kolokala kanfɔ la Bamakɔ whisky duman mini le bon whisky sow b'u bolo ACI la Sotiba ACI Solomanibugu ACI ani Amdalaye ACI i ye dɔ dɔn a la wa Solomanibugu ACI Sotiba ACI Amdalaye ACI o maa kelen wuladani fɛ n'i taara i b'olu de bolita ye dugi sport ko a fɔra ko docteur ka sport kɛ ne ko i bi sa hali n'i ye sport kɛ a t'i to i bi sa min b'e kɔnɔ jamana joli de b'i kɔnɔ jolikuru de b'i kɔnɔ sport tɛ ta in ban o jamana janbalen don u mana sport kɛ k'a kɛ 3 mois wari min jonnen don Jɔnti Seydou b'a wari bɛɛ ta 20 millions 30 millions n'u ma taa Tunisie u bɛ Faransi u bɛ taa Canada k'u bɛ t'u yɛrɛ furakɛ e bɛ kɛnɛ cogo di? I tɛ se ka kɛnɛya non wari sunyalen e b'o dun ka lafiya Ala bɛ wari in de bɔ i kun ten balawu ni ayiwa kojugu damanda i tɛ lafiya sɔrɔ wa i kɔ de b'i jasi non
jɔnti jelu sɛbɛnnikɛla ko pôle économique bilama jɔli sodi k'a dɔn baara ka wele kelen-kelen ka t'u ɲininka dalakan na a mana jɔ maa ma na jɔli sodi k'a dɔn i ka jala bi fara ka bɔ i la wa kasojugu i b'a kɛ i dantigiw ma dɛ fɛn o fɛn b'i bolo nafolomafɛn na a bɛɛ de bi minɛ fana jɔli sodi k'a di jamana ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dugalew k'u da kɛnɛ kan i jɔ cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɔnti jelu n bala bi cogo di kaba tungana ne bi n tɛgɛ don o bi kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dugalew k'u da kɛnɛ kan masasi nin y'a ka sɛbɛn ye masasi ko min kɛ cogo man ɲɛ o lakali cogo ti logement sociaux ko an ka jamana kɔnɔ logement sociaux laban minnu dira ko a kɛra jamanadenw k'u janfa yuruku ani dantɛmɛ wale k'o de kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko logement 12 560 ni 66 i bɛ k'a y'o jɔli daminɛ a tranche filanan o nana kun bolo waati min na logement sociaux bila sa a fɔ ko a tɛ bugu non mais il a écrit ici logement sociaux a fɔ a tɛ bugu non sɛbɛnnikɛla ye min fɔ a fɔ a tɛ bugu sɛbɛnnikɛla de ko logement les 12 566 logements sociaux. A fɔ a tɛ bugu. Il n'a pas dit ATT Bougou. Ni ko ATT Bougou. O de ka teli. O de bi faamu. Non. Mais attention, ATT est venu trouver les logements sociaux. Voilà. C'est maintenant que tu mets. Logements sociaux, Sema, Alpha Mojoa. Non. Kolofinaya, Moussa Traoré, logements sociaux, je suis désolé. Attention. Vraiment, je suis désolé. Tu es en train de foutre la merde dans l'histoire. Comment ça dans l'histoire? Un enseignant, par surcroît, un journaliste. Oui. Un Facebookman comme toi. Mais je si tu ne connais pas l'histoire, demande-le. Mais je te parle de la réalité. Non. Je suis désolé. I'm sorry. Mbitabi. Mbita niye Badalabougou. Kadamene Sema. Ça, c'est pas des logements sociaux. C'était un autre truc. Pardon, à l'époque, c'était nous on a chama de la keke bangu de la kaso do ka juru do mo la bisra mais ani ni logement ni caractère là c'est pas la même chose. Il a fait que d'accord, mais c'est pas la même chose. C'est ATT Bougou. Et il veut faire un côté collé. Dis ATT Bougou. Oh. Ouais, ATT Bougou. Merci. Merci. Obe Mungila. Yes. Il a tarawa. Aïe, ne ma toro. Aïwa, bon, ATT Bougou. Merci. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko ATT Bougou kura minnu dira ni ye nin bɔra nin yɛrɛ fɔcogo ka di yɛrɛ non mais ninnu ye IBK Bougou de ye o IBK ye ninnu de jɔ voilà ni ko IBK Bougou hala ça sonne pas bien à l'oreille merci ATT Bougou banna maintenant ça c'est IBK Bougou maintenant naam sɛbɛnnikɛla ko a ko ATT Bougou kura minnu jɔra a ko fɛn min ye a dili a kɛlen bɛ mankanba ye premier ministre yɛrɛ n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye a to a nɔgɔlen bɛ ko in na kosɛbɛ sabula ko a yɛrɛ denw a n'a nɔgɔkɔrɔma caman a cɛra ka yɛr'u kan a n'u somaw u musow u denw a n'u namanaw a n'u teriw fɛn min kɔni ye wɛndɛrɛ ye k'u y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana in ye a mara ka go sabula fɛn min ye malikura ko kuma min n'a fɔra n'ala ma jakɛ ni Asimi Goyita m'a kolo gɛlɛya a laban bɛna kɛ sogokanya ma sabula maa minnu bɛ n'a ye danaya da u kan politiki ko sira fɛ jamana baarali sira fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ minnu fanba ye nataba ye minnu yɛrɛ politiki janfa n'a juguya politiki natabaya a n'a yuruguyurugu u y'o dungeba de ye u jolen b'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko so in bɛ lawuli min kama fantanw de don san 25 minnu bi dɔɔni sɔrɔ olu bi so in sara o tuma n'i tilala san 25 so bi k'i ta ye a bi k'i denw ta ye sɛbɛnnikɛla ko so 12 560 ni 66 min n'a dili daminɛna a tranche filanan n'o ye tako filanan ye o dili kɔni so 1000 ani kɔ a k'o dili de nalen bɛ kɛ gɛlɛyaba ye sabula a ko lisi donna kabi san 2018 lisi fɔlɔ o bɔra 2019 olu taru kaso a fɔra ko lisi kura ti do wuli ka jɔ de bi kɛ minnu ye lisi do kɔrɔlen a maa kura de bi ta olu cɛma ni ka so tɔ di olu ma sɛbɛnnikɛla ko o kɔrɔ ye k'a fɔ maa kura minnu nana 2019 kɔfɛ 2018 kɔfɛ olu tɛ se k'a sɔrɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ filiba de nana kɛ ani yuruguyuruguba de nana kɛ sabula 2020 kɛlɛ min kɛra jɛkulu min sigira n'o ye M5 RFA 5 juin 2020
u ye wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛ min kɛ fanga kɔni bile u tigɛ kɔrɔ an bɛ don min na ko bi maa caman y'a jira k'a fɔ olu y'u niyɔrɔden ɲini ko in na diyagoya ka commission bolo tuma min ka d'a kɔ ministre k'o bolo tuma min ka d'a kɔ fɛn min y'u niyɔrɔba ye o ka ta ka d'u ma sɛbɛnnikɛla ko o de nana kɛ sariya sɔsɔ ye sabula jɛkulu caman bɛ yen n'o ye maliyɛn lectureur ye maliden dɔw bɛ yen se tɛ minnu ye n'olu ye fantan ye olu niyɔrɔ de nana bɔsi ka b'u la diyagoya la kuta in na k'a di M5 maaw ma o man ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko hali a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ma da o dɔrɔn ma minisiri caman bɛ yen minnu tɔgɔ b'a la dɔw bɛ gouvernement na olu y'u tɔgɔ yaala o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen dɔw bɛ yen olu ye premier ministre yɛrɛ nagakɔrɔmaw ye conseiller spécial olu tɔgɔ yera la premier ministre yɛrɛ denkɛ tɔgɔ yera la fɛn min ye maître Muntaka Tali o denkɛ tɔgɔ yera la maa caman bɛ yen ministre des réformes ministre délégué chargé des réformes a den a nimɔgɔkɛ a n'a cɛ o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ yera la sɛbɛnnikɛla ko in kɔni gɛlɛyara kuma dalen fɛn min ye jamanakuntigi yɛrɛ kulo kan colonel Asimi Goita a ko yala nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na o yɔrɔnin bɛɛ a ye jɛkulu sigi min bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ a ma da o dɔrɔn ma commission min n'o ye baara kɛ a ko ministre ma commission ci pop i ka maa bɛɛ gɛ o dɔrɔn tɛ liste min n'u y'a bɔ liste in fara i k'a fili alors il y a une solution problème est min solution ma sɔrɔ sisan solution ma sɔrɔ bana enquête de bɛ sen na très bien sɛbɛnnikɛla ko enquête de bɛ sen na mun de y'a to nin kɛra jamanadenw janfara jamanakuntigi janfara mun y'a to nin kɛra maa o maa bɛ yen n'o da bɛ ko in na k'a daminɛ premier ministre la ka na ministre la ka na se commission maaw ma ani minnu bɛ yen n'olu bɛ taa ne ka segin na nin ko in na fɛn min ye jamanakuntigi a ko bɛɛ lajɛlen ka kɛta de ka laraw ye n'a jɔnna maa o maa la i ta bila ni cɛtigɛ directeur dɔw bɛ yen minnu tɔgɔ yera a la olu fana kɔni olu ye ɲɛfɔli kɛ i n'a fɔ fɛn min ye premier mali o directeur général n'o ye Faseri Doumbia ye ale ko a ye Faseri Doumbia tɔgɔ dɔ ye liste in na ale ma sɛbɛnna don a m'a ɲini a m'a fɔ maa ye ale kɔni ye Faseri Doumbia tɔgɔ dɔ ye n'ale kɔni don ale ma logement social ɲini logement social ko t'ale la sabula ale kɔni hakili la maliden wɛrɛw n'a ka min d'ale ye Faseri Doumbia min yera n'ale de ko don a ko a t'a fɛ bon même il n'a pas demandé je suis il n'en a pas besoin oui c'est-à-dire que il y a un paradoxe. Par exemple, Niko Muntaka Tali, ko au Déon, Muntaka quand même, il n'a pas une maison, deux maisons près. Oui. Est-ce que Nindo Manga, c'est ce qu'il y a d'eau? Mais c'est ça, voilà pourquoi il y a une enquête. Vraiment, il faut faire une enquête. Il y a une enquête. Parce que, quand tu trouves d'eau faire là, quand on est manini, au biquet. Voilà un exemple. Voilà. Le gars de Femi Mali dit voilà a t'a dɔn Faseri Doumbia ngoni ale t'a dɔn a bɛ se ka k'a tɔgɔma dɔ ye Faseri Doumbia tɔgɔ ka ca nka n'ale de ko don ko ale a m'a ɲini wa a t'a fɛ il n'en a pas besoin a ko Soko kɔni t'ale la voilà même Shogel Maïga même Shogel il n'en a pas Shogel il n'en a pas besoin so bɛ maa minnu bolo jamana kɔ kan non il faut demander plus besoin de maison ici so b'u bolo jamana kɔ kan tu te crées des problèmes hein? Non. Bon, ok. En dehors là. Tu veux que je dis que nous ne pouvons pas nous aïe. Ni en made. Jo ibi kuma mini. Aïwa. Ini Johnny. Nani Kuma ke. Angapma. Il ne te kuma. O kuma ti ni ne che ne ma kalando nyedon. Je dis que nous ne pouvons pas nous Mbibo ni seben mi nous comme l'observatoire. Voilà chilikela. Ni seben inga atwa de ko Umar Morba ko. Doni so di ka do abereta angana nyine. Sorasu ka sebaya asana yele ledo. Nga dugu do be nyina bi ni ka ko ina ko Mondoro ko ni be ala de bolo atoma kelenna. Doni sedu ako Mondoro dugu. Doni so di ka do bamandu kelembe kata u wada yina. U sogo nu dunwa damada de bike mati bo mati do yoni so de ka don nyo bana malo bana tongo fe no bi dugu kono abana ala ni bamanju ka de ka kiseble sebenegala ko min woni Mondoro demzoni ulaba nana kule ka boka fara no anga saka tabale goji yoni so de ka don ni de me make Mondoro mi ika don na le de be awo o communiquer le kono duanza marala don se de wulika joka bulu da jona ka ko Mondoro mage minye agwa president Assimi Goïta wele blale flima ni ndugu de ndonyo nimbe utoro lembe John Chedu sabla dugu munumunu nedu ni awa fɛn minnu bi pɛrɛn mugu jala de don ne do dugu jukɔrɔ ni k'i bi bɔ dɔrɔn i se bi da ka yɛlɛw jɔnni sodi k'a dɔn a ye maa dama min fɔ a Mondoro o kɛra siran ye sa maa si tɛ bɔ bilen bɛɛ kɔni bɛ dugu kɔnɔ jɔnni sodi k'a dɔn maa wɛrɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ni kana don Mondoro sɛbɛnnikɛla ko denmisɛnw ka jɛrɛjɛ kulu n'o ye ayiwa u ka association des jeunes pour le développement de Mondoro AJDM olu kɔni ye wulikajɔ boloda ka tabale gosi waati yɛrɛ kɛra jɔnni sodi k'a dɔn sera ka fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan k'u b'o bila ka taa dugu
dugula nga ala ni surasu de kan ga tani minonye olu sumara yon se ni yokota kala jam mondoro ere afle ne Burkina Faso au frontière la tieni min geray fali min geray yon se di kala fanga bona ko sobe sebe kala ko o shuti ko duguti je yon se di kala ni bamandu ma domina ko kolo kono ka mugu tila walma ikado e bi du ka wotoro kono kibita hal ko kono ibita binjala nyini yon se di bita ele mugu jala ka obi wulini sebe kala ko mi nyu ka mowie dugu dobe ko boni u ka dugu do mulila ko bita doajo mi nye ya muriba ana dogoni o ere meri fana jagu kala dogo yon se di kado bamandu yo mina ko kolo kono hal binaka bi olu yende o damanda mi ngera akacha walma u ka mafla ma sabaye bamandu mana ta bo aka yoro be mugu chala o kuma president Assimi Goita akole fliye ni mawuli ka do bolo da mi nye mundoro ka magwen e ka do agala mundoro wawai ni mu yese banye anya mi bo l'observatoire kono akabi bolla tawato kana ne bintiga do o bi ko ni sebanye ango mi ma aujourd'hui Amadou Baba Nyangi ni ya ka sebanye Amadou Baba Nyangi ko nyembe ngo mesrala dodo abi mene melu bube maiga ko kiritigilama o ye décision ta ka kene ya ko anaka banakola fe minye kiritigilama o ye sigi minna jabi boraka bi chambre d'instruction cour suprême fe minye avocat o ye no ye sumelu bube maiga les tigres fe minye jarabangana ye akasoro na domba o kunya alanyini kiritigilama o fe parkole ngoni mangene fere katge akata furake jamana koka abula banako ni juyalembe amedo mine koni tabanikala ko akoni ata kalaje fami ngoni ye konya mena nga kafsa ni ganzanye sabula fami ye kiritigila mawye unana koyin jatemine ko toro ye sebe mununge ani akilna munundira kiritigila mawye re wili ka joninga ke ninga kolashilike ukasigi fe uye decision ta ko mi ma ordonnance mi ndara février kalo kiletani nani sa 2022 chambre d'accusation section judiciaire cour suprême uko ubi mi lanyini ordonnant fami ye sumelu bube maigaye akata katana e dogotoroso la kata furake jamana kono dogotoroso mi no danganiyalembe na doniya ana barawbe tabanikala ko uyu sizi minga ode ka fo akana bo jamana dafe aka furake mali dogotoroso dode la ni na doniya ana danganiyabe tabanikala ko ako kunde demaya kala nyiniye sabula ko bana mimbala bana yi mamunu mbise ka larawe kanye mina munumbe ani dogotoro dole munumbe no lu ba do danganiyalembala obi soro francide o ma na kunzera ka yamaria kata uye dembaya kala nyini la sharia tiku ko ubi yamaria di akabwo kaso bombala kata lada docteur la abise ka fraka chokomi dokera o be doye c'est pas suffisant il y a des hôpitaux de référence où où attendez que les machines sont vieilles aux machines mais pas non sérieux le président a été opéré là-bas. Non, alors bana mi me atité là on y en a ti boubé là c'est pas pareil a boubé taille mais je connais pas ama ala ka kena dama amina encore ka do ha awo ala ka lafiya dama bana ma ngala ko naam ako fami ye sumelu boubé maiga ni ngoni bina ke lafiya ye sabula fami ye banai ale debise jona yo maana ni banate wallahi sumelu bube maiga fami ye critique la mawye ye tinya bodani lafiya damindi akata furake odo nga uye mivo ni furakali bana abise ke kaso boma la suli tani gala ko akwandi ala ko ni ndelo la sabula mimbi nyini ode ko inje ka nyini akirika tike tani gala ko ako sumelu bube maiga ni yakili bala utukalo kile mugani woro uya mene ko mi mandat de dépôt kala kimi ba no fe faux en écriture faux usage de faux bien public kwa yo foroba wardun aya ka fanga anaka sejira fe mi ngoni ye sugublo do e ni ngodi nakela tamani kala ko nam am ga karati uyo de fo kera il était là-bas non ne m'a fo j'ai pas confirmé va forati c'est témoin clair non peut-être tu n'as pas compris ce que j'ai dit méfie-toi akera aforati Uko ba kerati voilà uko akoni ya takalaje fe minye cour suprême ale sebe min larawe o ye bureau du vérificateur général ale era de sebe ni ka puma invo o ma fe minye critique la mowe olu de kanga critique ka sekesgeli ni jabi bira no lu koni nya jalatike ka fo akera o ma bi se ka fo ko akera nga me domine kobi ni ame to kana présumé innocent o ye halisa siga kelembima nga fe min ngoni ye dalu ya jonye o matike folo ninga ko in ka genga joila
sɛbɛnnikɛla ko Sumelu Bube Maïga a ye wulikajɔ caman kɛ jamana in kɔnɔ fɛn min ye ministre de la défense ministre des affaires étrangères premier ministre a y'o kɛ a ye cɛsiri ni baara camanbaden de kɛ jamana in ye gɛlɛya ko mana gɛlɛya cogo o cogo a ye wulikajɔ ni baara min kɛ jamana ye kɔfilɛ fɛnɛ kan ka ko la ka fiɲɛbɔda di Sumelu ma bi a ka t'i furakɛ o ti foyi kɛ jamana la sabu cɛ min don ko mana bilen cogo o cogo a b'a nɔ la il n'est pas le genre à prendre télémanie hein minnu bɛ moto télémanie ta wala minnu bɛ taa mission na mission ti ban je suis en mission ti ban Sumelu t'olu mɔgɔw la ah bon ah non c'est vrai un vrai tigre ayiwa il est imperturbable alors ni tu donnes une garantie et puis garantie dia quelle garantie tu as besoin ayi moi je t'ai posé une question est-ce que ni juge ko b'a bila ka taa bi i ka kɛ garantie i bɛ k'a ya je suis d'accord ayiwa basi a y'a fɔ juge ye n'u ko Sumelu ka taa que je sois garanti mun pourquoi pas ne dalen don jɔn tɛ ne ka bolo bugɔ ka don il n'est pas comme tes gens ne bolo bugɔ ka don télémanie mi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le dénicheur Jɔnni Sedu ala ye cɛ da ala ye muso da Jɔnni Sedu k'a dɔn cɛya ma fɔ musoya yɛrɛ ma fɔ Jɔnni Sedu k'a dɔn barika ani kɛwale o de fɔra Jɔnni Sedu k'a dɔn an bɛ donni min na ko bi muso kelen bɛ yen min ye farafinna bawolo in ye Jɔnni Sedu k'a dɔn a to a kelen bɛ ka kɔbaw fara u k'a ma ko Fatumata Ɲan Batuli i donna n kan Fatumata Ɲan Batuli tu vas chercher quoi là-bas b'a dɔn min tu le connais où ne ye jeli de ye maa ma ye hɔrɔn ye k'i ye fonisire ye ko kɛwale ɲuman b'i la ne kan k'o fɔ ayi daba Tony Ba Seydou Silaw ye sa Seydou Landumaw b'i bolo Ibrahima Kara Ɲaraw b'i bolo Batuli Ɲan kɔni to anw bolo Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko Batuli Ɲan a ɲɔgɔnna muso ka dɔgɔ bi Jɔnni Sedu k'a dɔn ka taa fesiri ka taa numan fɛ ka tila ka kɛ ko ɲɛnabɔla ye ka kɛ sɛbɛkɛla ye ka kɛ baarakɛla ye Jɔnni Sedu ala k'i sɔn garijɛgɛ ɲuman na ka laban k'o dɔn ala ye ka kɛ fonisire Batuli Ɲan sɛbɛnnikɛla ko a ko ni muso in Jɔnni Sedu k'a dɔn maa caman y'a to a mɛ i t'a dɔn a kalanna fo k'a fɔ k'a to ten université Cape Town min ye Afrique du Sud a ye wala ta ye Batuli Ɲan kuma min n'a nana Jɔnni Sedu k'a dɔn a nani i kɛ baaraw kan Jɔnni Sedu k'a dɔn u ko min ma femme d'affaires a nana ɲɛ a bolo Jɔnni Sedu k'a dɔn baaraw nana ɲɛ o de nana kɛ sababu ye ale yɛrɛ dusukun ka ɲaani a nisɔn ti ja abada f'a ka fɔ k'a ye ɲuman kɛ f'a ka sɔnni kɛ Jɔnni Sedu Fatumata Ɲan Batuli sɛbɛnnikɛla ko ayiwa dɛmɛ ani dɛmɛ Mali kɔni dawo Jɔnni Sedu Bamakɔ kɔni dawo a bangena yɔrɔ min n'o ye Kayi kɔni dawo Jɔnni Sedu k'a dɔn a tulo tɛnɛ ye k'a mɛn k'a fɔ nin yɔrɔ in degun b'a la walima ninnu mago bɛ nin fɛn in na a ko wulikajɔ n'o cɛsiri bolo ka Bamakɔ yan Jɔnni Sedu k'a dɔn Batuli Ɲan a ye wulikajɔ dama min kɛ dɛmɛ ni dɛmɛ kabini san 2001 ka n'a bila bi la Jɔnni Sedu a fanga ka bon min ye wulikajɔ ye Jɔnni Sedu k'a dɔn ka dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu mago b'a la jamana kɔnɔ a ko a ka wulikajɔ bolo k'a bɛɛ se ka fɔ nka kɛwale damadɔ minnu kɛra sɛbɛnnikɛla ko ale n'o lakali a ko min ye kalandenw ye janko ayiwa maa minnu bɛ n'u dɛsɛlen bɛ min ye mutugula ye Jɔnni Sedu k'a dɔn décembre kalo tile 25 Batuli Ɲan a ye wulikajɔ ta ka yenkaw sɛgɛrɛ $2 minan ani balo k'a ta ka taa d'u ma a ma dan o ma dɛ Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye awa yatimɛdenw bɛ yɔrɔ min na n'o ye orphelinat Lambert n'o bɛ Ɲamana Jɔnni Sedu k'a dɔn ka wulikajɔ ta k'olu fana sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko $10,6 sefa wari a y'o ta ka kɛ dɛmɛ ye min ye Kayikaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen n'u k'a ma hôpital Fuseni Daw Jɔnni Sedu k'a dɔn Kayi fɛ yen Kayikaw fɛ yen a ko a ka dɛmɛ kɔni tɛ kɔtigɛ ye k'a kalo 12 scanner Jɔnni Sedu k'a dɔn Mogoba kunbɛ min ye gwa belebele k'o fana jɔ Jɔnni Sedu k'a dɔn ayiwa u ka suso sɛbɛnnikɛla ko Batuli a nana wulikajɔ boloda ni ka gwaba jɔ o da fana na a ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra hɛrɛ ye a ma don o ma koyi Kayikaw fɛ yen Jɔnni Sedu k'a dɔn wuli Allah Kayikaw na wari ba dɛ haye Batuli ida kaliye Batuli sonina nam tu crois que Batuli kulobe nunu na elle n'a pas ce temps c'est une femme d'affaires on dit de nous toi t'es griotisme na a kulote ni na o mo ko me bara la o be
jɔnti jedu ne batuli sɛbɛnnikɛla ko a ye dɛmɛ da Kayikaw fɛ yen o kɛra i k'a dɔn a yɛrɛ bangena ye jɔnni polisiso 2 bɛ yen a ka dɛmɛ taara k'olu sɛgɛrɛ kosɛbɛ olu mɔgɔw tun bɛ min na min ye kaso n'i taara Kayi n'i ko kaso jɔnni i k'a dɔn a wolola ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn polisiso minnu bɛ yen commissariat de police 14e an'u ka 5e dɛmɛ taara k'olu sɛgɛrɛ jɔnni i k'a dɔn dɛmɛ kɔni ka wari bɔ k'a di o kɔni t'a tɔɔrɔ o de b'a nisɔndiya Ala ne ko muso cɛ ɲumanba in de don wa e ma fɔ e b'a dɔn wa ne b'a ye télé de la ani réseaux sociaux kan a ye hakili jigin cɛ kelen na a cɛ ka ɲi koyi a bɛ dawula b'a la a ka sɔncogo in a ka nin sɔncogo in ne hakili jigin cɛ kelen na jɔnni kulu ka ɲaɲa sora kulu ka ɲaɲa ani king ka ɲaɲa sigai sabaliden nɔnɔ wali busuru wali ala Bakari Dafetigi den baba ni Sisoko baba bi yela nisɔn bi ja n'a ye wari bɔ k'a d'i ma e b'a minɛ a b'i ɲɛda de lajɛ nisɔndiya min b'e ɲɛ kan o de bɛ na c'est qui lui fait plaisir kulu ka ɲaɲa an kana awɔ Batuli ɲani ye muso de ye a bɛ taafe siri ka taa numan fɛ a jɔn bɛ jɔyɔrɔ min na bi Mali kɔnɔ Jɔn Seydou an bɛ dugawu kɛ Ala ka si d'a ma Ala ka si diya ni kɛnɛ ya Rabbi nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ dénicheur kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don an ti te min an ka te min bi ye juma ye koyi awɔ bi ye juma ye an ka te min ayiwa basi Jɔn Seydou n bala cogo bɛ di Daba Tunkara nin yɔrɔ in ye belebele minɛ jɔn de n'o ye Mahamadu Mayiga ye mécanicien chef garagiste kwalen don u ko a ma fela a filɛ nin ye para jikɔrɔ ni usine céramique kɛrɛfɛ ale de ka wotoro in wuli a kɔrɔfɛn ŋana don wallahi a ye wotoro in wuli a bɔra la wotoroya la o ayiwa c'est devenu neuf tiɲɛ yɛrɛ la fela a bɛ ŋunuŋunu bi kosɛbɛ fela a ma fela ni ce ko a ni ce Daba Tunkara min tɛgɛ don o bi kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau Fasiriba n'o ye Bala Sumayila Tarawele nin y'a ka sɛbɛn ye Bala Sumayila ko a ka di n'a tɛ dabila diɲɛ negesɛnɛ kɔ Orange Money Orange Mali ani Move Africa Malitel a baarakɛlaw n'o ye syndicat ye u faralen bɛ ɲɔgɔn kan tile 5 baara bila u bɛ n'o kɛ o baara bila kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye jɛkulu dɔ bɛ yen u ko min ma consommateur don olu kɔni nana ka na sɛbɛnna don kiiri bunakun kan tribunal ye jaabi bɔ ka bin jaabi min kɔnɔ fɛn min ye Orange ani Move Africa Malitel k'u ɲagi k'a fɔ sefa wari miliyari 170 u k'o sara jamanadenw consommateur ye sabula fɛn min ye répondeur u ye crédit min tigɛ maaw kun répondeur la k'o y'o juru sara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɔrɔfɔ min fɔra u ma da o ma fɛn min kɔni ye kiiri jaabi bɔlen ka bi société ninnu fana ye wuli ka jɔ kɛ Orange Mali ka compte ani fɛn min ye Move Africa Malitel ka compte u taara compte saisi miliyari 170 ko f'u t'o ta k'a bila u ka compte kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko baarakɛlaw kulela u ko ni nin kɛra fɛn min ye cakɛdaw ye u bi sigi u sen tigɛ la anw yɛrɛ ka baara ko a laban bɛ taa ngɔrɔ la k'a sɔrɔ sariya min dara anw yɛrɛ ma sɔn koyi sabula ma kote min ni ale ye laɲini kɛ kiiritigɛlaw y'u kɔsɛbɛ sariya kisɛ min na ni ka baara kɛ n'a ye majɛ b'a la o tuma olu bɛ min ɲini jamana faamaw fɛ o de ye wuli ka jɔ ka kɛ joona min bɛ se k'a to fɛn min ye nin baara in ye a ka bolo kan Orange ani Move Africa Malitel u ka to u ka baara kɛ fɛn min kɔni ye nin cakɛda ninnu ye n'o ye consommateur ye Remako Tem u sen ka bɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen la sabula nin wari in sarali a bɛ kɛ sababu ye ka baarakɛyɔrɔw sigi u sen tigɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye premier ministre ye u ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin o ma sabula cakɛda min bɛ n'o ye AMRTP ye ale y'o ɲɛmaya kɛ ka tɛmɛ fɛn min ye syndicat dɔw ye n'o ye consommateur dɔw ye olu kun ye kɛlɛ in kɛ fɔlɔ ale de ye sɛbɛnni kɛ o kɛra sababu ye ka kɛlɛ in dafa bi ale bɛ premier ministre la fɛn min ye baarakɛlaw ye o ye sɛbɛnni kɛ ka caman ka kulekan bɔ ka premier ministre ma kala don a ɲin na ka bɛn ni ko in ye o de tɔɔrɔ bɛ baarakɛlaw k'u sɛbɛkɔrɔ diminen bɛ u ko jamana gouvernement u ma ko in da sɛbɛ la o tuma tile 5 baara bila k'a daminɛ février kalo tile 21 na ka taa sa tile 25 ma olu bɛna baara bɛɛ jɔ téléphone ti ci maa ti connecté internet la maa ti kɔni fɛn bɛɛ lajɛlen de bi jɔ i ka téléphone a kulukutu a bɛ kɛ jirikuru de y'i bolo a ti mago ɲɛ awɔ fɔ ni ye sɔn na mɛn a la internet u b'o fermer u bɛ réseau tigɛ Orange Money kɛrɛfɛ tɛ fɛn bɛɛ de bi jɔ tile 5 o dun bɛ se ko la dɛ u bɛ se k'an na gɛlɛya dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni ye syndicat ye o y'u ka baara ye fɛn min ye grève kɔni ye o bolo dalen bɛ fɛn min ye kunnafoni ye u y'a di k'a fɔ février kalo tile 21 bɛɛ lajɛlen bi jɛ i ka téléphone ko tile 5 ni jamana kɔni ma u bila u ka minɛn kɔnɔ o tuma olu bɛ taa grève la
o ɲɛ ka ɲini an ye min mo indicateur kɔnɔ a ka bi bɔli la yodi dun bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Kasimu Tera min ye wuli ka jɔ ni jateminɛ farikoloɲɛnajɛ Bunaku kan i k'a dɔn min ye Sɛkinɛ Dɛnba sɔrɔ buso b'a don jagokɛlaba nka min ye an ka samatasɛgɛw ye olu dɛmɛni ale de y'o tɔnjɛrɛ jɛkulu o ɲɛmaaba ye Sɛkinɛ Dɛnba a dusu kasira a dusuma koyara kosɛbɛ an ka samatasɛgɛw i k'a dɔn min dar'u ka Cameroun jamana na k'u d'Afrique min dɛmɛna a nisɔngoya kɔni a ma bɛn a ma sabula nane ka bɔ o kɛnɛ k'a kun ye kunnafoni di kɛ k'a fɔ Mali équipe nationale ni yɛlɛma ma don i k'a dɔn entraîneur ka taa se fédération ma ni yɛlɛma ma don a la n'an dɔrɔn nin jugusagoya in ani nin dukasiba in na i k'a dɔn a tɛ ɲɛnabɔ Yohane Seydou a ko n'o ma kɛ abada a b'i ba dumuni na u b'o de ma ko grève de la faim a kan'o kɛ dɛ a kan'o kɛ Asimi tulo gerennen don sisan dɛ ale Yohane Seydou k'a dɔn a dun ka kuma in fusara koyi sabula a ma waati bɔ hali n'a sɔrɔla maa kɔfɛlenw ma gɛn Yohane Seydou yɛlɛmaba donna ko la Magasuba o kɔni tora nɔ na nka min kɔni ye maa wɛrɛ ye o de bɛna fara ka sa sabula a kelen ka kuma o ti minɛ bilen Yohane Seydou k'a dɔn kuma kɔni fɔ Sɛkinɛ Dɛnba y'a jira k'a fɔ dumunikɛbaliya min ani dimibaliya min n'a kun y'a fɔ a y'a dabila nka min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a bi wele da kɛ maliden bɛɛ ma an ka samatasɛgɛw Yohane Seydou k'a dɔn an ka gɛrɛw la k'u dɛmɛ min ye Asimi Goyita jamanakuntigi a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri min ɲɛsinnen bɛ farikoloɲɛnajɛ ma sabula o de ye anw ka nuvɛ ye i k'a dɔn a ka foliba ye min kɔni ni bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'o kɔnɔ o de ye Mali ani Tunisie i k'a dɔn ɲɔgɔnkunbɛba min n'o ye coupe du monde ye i k'a dɔn o kɔfɛ bundolataw an k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛw kan o kuma a bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la indicateur du renouveau Fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye a ko mun de gɛlɛya b'a fɛ ka don haki maakurasigiw la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye malikura ye n'a fɔra taabolo kɔrɔlen olu de kan ka bila ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ ji ɲɛma jɔlen na ani hakilisigi la sɛbɛnnikɛla ko a ko haute autorité de la communication fɛn min ye candidatw ye minnu n'olu kan ka di jamanakuntigi bi maa saba di assemblée nationale bi maa saba di an kunnafonidilaw yɛrɛ bi maa saba di an ka maa saba di o nana kɛ vote ye maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɔni ni ministère de la communication yɛrɛ ye vote in a ɲɛmaaya ta sɛbɛnnikɛla ko maa duuru y'u kanbɔ Aramata Dia Desiri Job Basiriki Ture Abubakar Baniza ani Daadɔ Kamara sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kalafili ye olu kɛra waati min na Aramata Dia ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ maa 14 tɛgɛ kɔrɔ tara ale ye Desiri Job maa 12 tɛgɛ kɔrɔ ta ale ye maa min dar'o kan o kɛra Basiriki Ture ye maa 11 y'u tɛgɛ kɔrɔta o ye maa 7 dafara maa tɔ 2 min tora Baniza ani Daadɔ Kamara maa 8 ka se maa 5 ma olu y'u bolo wilo ye o kuma fɛn min ye ministère de la communication o ye jaabi bɔ ka bin k'a fɔ maa 7 min n'o kan ka taa o dɔnna o ye Aramata Dia Besiri Jobu ani Basiriki Ture fɛn min kɔni ye procès verbal ye o tɛgɛnɔbilar'o kan wuli kɛr'o kan sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye ko bɛɛ lajɛlen kɛra kɛcogo la maaw hakili latigɛra diɲɛ seleke 4 teleso ani kunnafonidi siraw u ye maa 7 bɛɛ lajɛlen tanu hali Basiriki Ture an bi filɛ min na fɛn min kɔni ye décembre kalo tile 31 décret kun kan ka signé jamanakuntigi fɛ décret bɔra k'a bin maa 1 tɔgɔ t'a la sɛbɛnnikɛla ko Basiriki Ture tɔgɔ fosira ka bɔ a la o tuma maaw y'u yɛrɛ la ɲininka mun de kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye maison de la presse président ye o ye ɲininkali kɛ fɛn min ye ministère de la communication mun de bɛ yen ministère de la communication ko primature ka ɲininka Sekera Sogɛli ko kala Mayiga ma ale ko ministre de la communication ka ɲininka ministre de la communication ko tuguni Sogɛli ka ɲininka o tuma fɛn min ye kuma ye a tora taa ni ka segin de la maison de la presse président ko min bɛ a y'a ɲɛfɔ an ye u ko ye maa 4 bɛ lisi kan o tɔgɔ bila ka na an b'o bila Basiriki nɔ la o joli Baniza Banjugu Dante ko a ko maa kura bɛ se ka bila Basiriki nɔ la o ti problème ye nka an b'a fɛ k'a dɔn mun de kɛra fɔlɔ n'o ye o kɛra sababu ye a banna ka Basiriki tɔgɔ don a la sɛbɛnnikɛla ko kun jumɛn na u ma se ka kun fɔ u k'a bila a nɔ na sɛbɛnnikɛla ko o ma se ka kun bɔ o tuma fɛn min ye Banjugu Dante ye a ye taa gosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa ka segin u bi sigi ministère de la communication na u bi taa primature la fɛn min ye ko in kɔni a ɲaamilen bɛ primature secrétariat général gouvernement ani fɛn min ye ministre ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲaamina ye jamanakuntigi président Asimi Goyita yala jɔnni b'a fɛ ka Asimi Goyita don fili la sabula a ye décret signé Basiriki tɔgɔ t'a la sɛbɛnnikɛla ko Basiriki don maa jɛlen don jamana in maa kolomaba de don kunnafoni
di bunakun ka sɛbɛnnikɛlaw olu yɛrɛ ka jɛkuluba n'o ye asabu ye o président do yala fɛn min ye kunnafonidilaw ye u kɛlen ka vote kɛ ka bɛn maa min kan k'o sugandi jɔn min t'o tɔgɔ sama ka bɔ a la sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jamanadenw ye u k'an ka jateminɛ kɛ fɛn min ye maa minnu ye nin ko in kɛ u diminen bɛ kunnafonidilaw tɔɔrɔlen bɛ ko in na kosɛbɛ nka jamana bɛ dabolo min kan ko mana gɛlɛya cogo cogo sigi ka fɔ ni jateminɛ b'a ɲɛnabɔ fura ye kulekan bɔlen bɛ fɛn min ye kunnafonidilaw fɛ u ye kulekan bɔ jamanakuntigi la n'o ye Asimi Goyita ye u ka samɛ foli senfɛ Asimi ko nin ma jaabi diba sabula ko balalen bɛ ministère de la communication de la ani primature ni ɲɔgɔn cɛ kunnafonidilaw ko fɛn min ye Bajugu Dande ye munna décret in kɔni munna u banna k'a fɔ PV min n'o bɔra ka di PV min yɛrɛ n'o kɛra sababu ye UC fɛ k'a jira k'a fɔ Basiriki taara o tuma ko PV o copie ka di maison de la presse ma ministère ban'o fɛnɛ ma yen de i b'a dɔn k'a fɔ ko namara bɛ yen ko dɔ bɛ yen janfa dɔ bɛ yen o tuma fɛn min ye jamanadenw ye ani kunnafonidilaw u bi jamanadenw kɔni hakili lasigi k'u ladɔnniya k'a fɔ nin ko in de bi sen na o tuma fɛn min ye ministre Aruna Mamadu Ture ministre de la communication bolo de ɲɛsinnen b'ale ma sabula a ko bɛɛ lajɛlen ɲaamina ale de ka ministère la wa u bannen bɛ ka UC ka PV di sabula o de bi kɛ sababu ye ko in yɛrɛ a tiɲɛ na ngalon bɛ yɔrɔ min u ka se ka ɲɛdɔn sabula filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la n'an du ka dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan jumanata waati sera foli ani tɔnni ka kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Yoni Sodi k'a dɔn an ka cɛkɔrɔba bi Danban Jariso i ye Tugunɛ Tunkara an ka foliba ye Danban Yoni Sodi k'a dɔn san b'a sɔrɔ an ka dugutigi Moribo Jariso a sigilen bɛ Gwɛlɛ kan Yoni Sodi k'a dɔn baraka ni nin ma baw tɛ wuli koyi u b'an lamɛn kuranbaw ka dugu la awɔ kura bɛ yen pano tɛ yan ɲɛ wa ye Yoni Sodi aw ka dugu a kan ka fara Moritani kan Yoni Sodi i k'a dɔn ayiwa min ye dugawudon ye an b'o kɛ ka ɲɛsin an ka musokɔrɔba ma min ye Fatumata Jara ye an bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Tata n'i m'a dɔn o la i k'a dɔn Segu min y'an ka cɛkɔrɔba ye Saliyandaw a muso fɔlɔfɔlɔ Fatumata Jara Tata ale fatura sɔgɔmada in na ni Ala ni kira sɔnna jɛnajɛw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Segu sini 10 heures waati an bɛ dugawudon kɛ Ala ka hinɛ la ni ka yafa k'a ma Yoni Sodi k'a dɔn waati dafara Ahmed Jakite ale tun bɛ awa nɛgɛw la n'anw y'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni ye sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukanw bɛ sigi n'olu bɔra yen Ahmed ni Moriw bi ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'o ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 burapelu olu bɛ se ka na farikɔnɔjɛ ni ka na o zole da Ahmed Jakite journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam